bɛɛ b'a la ka i balanbala hadisa min na ko yahudiya kamalennin tun bɛ baara la kira fɛ ko a banana ko kira taara lajɛ silamɛw bɛɛ de bɛ sigi anw de b'a kira ma k'anw ta si ye dɛ kira taara lajɛ k'i sigi ten k'a fɔ bɛɛ k'i ta kɛ a bɛ min kɛ o ka ɲi kira y'a kɛ ten a ye hadisa tɔ kalan kɛ kira den yahudiya kamalen nɔrɔla kira la min kɛ a banana kira taara lajɛ an yɛrɛ fana m'a fɔ k'o ye haramu ye koyi i sigiɲɔgɔn ye chrétien ye i sigiɲɔgɔn ye yahudiya ye sigiɲɔgɔnya de b'i n'a cɛ n'a banana i taara fo walima saya kɛra a fɛ yen i taara dugawu min bɛ se ka k'a ye i taara o k'a ye ka d'a kan ni maa tɛ silamɛ ye n'a sara o dugawu fana b'a damana o bɛ yen o ta'aziya kɛcogo b'a damana awa kira nana min kɛ أن غلاما يهوديا كان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم. a hadisa yɛrɛ de filɛ nin ye ko yahudiya kamalennin dɔ tun bɛ alakira baara a bɛ baara de kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a komi denmisɛnnin dɔ nana nɔrɔ i la ala a silamɛw kodɔnna jumɛn bɛ nin ta k'i b'a kɛ dalilu ye ko ka kow ɲagami ɲɔgɔn na denmisɛnnin yɛrɛ a tɛ ko yɛrɛ dɔn gulaman yahudiya ko kamalennin yahudiya de tun don a nana tugu alakira nɔfɛ a bɛ cidenyaw ni fɛnw kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam ko to kɛra o la kamalennin banana فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعود. ko alakira nana a banabaatɔ fu فقال له النبي صلى الله عليه وسلم. ko alakira ko a ma kisi ni nɛɛma bɛ kira kan aslim silamɛya kira ye nin fɔ la ilaha illallah kira min b'a dɔn ko a bɛɛ ye kelen ye o ye nin fɔ fo a fa ka so a fa yɛrɛ bɛ yen kamalen fa sigi b'a tɔnkɔrɔ a fa yahudiya cɛkɔrɔba sigi bɛɛ kira ko a den banabaatɔ dalen ma parce que kira sigara den in tɛna na bɔ ni bana in na kira de ko den banabaatɔ dalen ma ko aslim silamɛya parce que kira y'a dɔn a ye baara min k'ale ale b'a fɛ k'o ɲuman dɔn a ye ale kira dun b'a dɔn a tɛna se ka kisi n'a ma silamɛya kira de y'an kala o la ko ni maa ye ɲuman k'i ye i jija i k'a juru sara a ye ko ni a juru sarali se t'i ye k'i k'a fo ka dugawu k'a ye fo a k'a dɔn ko jɔn ko ala n ye min kɛ kari ye a diyara a ye kira de ko a ma sa a fɔra kuma daminɛ la k'a tun bɛ kira ka cidenw kɛ a b'a yakhdumu nabi kira ko aslim silamɛya فنظر إلى أبيه وهو جالس عند رأسه. fa ye a fa ɲɛda filɛ a y'a sɔrɔ a fa sigi b'a kunyanfan fɛ فقال له. a fa ko a banabaatɔ dalen ma a ɲɛ n'a fa ɲɛ bɛnnen أطع أبا القاسم. ko kasimu fa labato قال فأسلم. k'o kɛra min kɛ a silamɛyara misidenni tɛ jara dɔ wɛrɛ ye nka bakɔrɔba dɔn cɛkɔrɔba y'a dɔn a den hinɛ de y'a minɛ den y'a tin ka bɔ dɛ cɛkɔrɔba y'a dɔn hali an b'o de fɔ ko kira nanen ko maa min tugura nɔ ka caya o de kɛra denmisɛnw ye maakɔrɔbaw ma sɔn y'a dɔn maakɔrɔba yɛrɛ k'a fɔ hali ni bɛ halaki n tɛ sɔn nin ma ala k'an kisi a ma o ka ca maakɔrɔba de fɛ fa yɛrɛ ma sɔn dɛ fa kunkɔrɔ sigilen bɛ o ma sɔn dɛ ni sɔrɔ ko fa kundan b'a la ko kira ka kiraya tɛ tiɲɛ a ɲɛ n'a fa ɲɛ bɛnnen fa tun b'a fɔ to an ta kan dɛ to an ta kan dɛ nka a fa yɛrɛ de ko a ma et puis ka kira tɔgɔ fɔ n'a majamukan ye kira tɔgɔ fɔ n'a kuniya de ye arabu olu fɛ yen don arabu fɛ yen n'i bɛ maa bonya a b'a fulani o de ye bonyani tɔgɔ ye ata abal qasim o de tun ye alakira yɛrɛ majamu tɔgɔ ye fo a ye kangari da ko hali ni maa min b'ale tɔgɔ da k'i kana nin tɔgɔ fɔ cogo in ko a kana fɔ maa si ma n'ale tɛ a bɛ se ka i den tɔgɔ da muhamadu nka n'i den tɔgɔ da kasimu do ko dɔ y'a den tɔgɔ da kasimu ko hey an tɛn'i majamu n'a ye abada an b'a fɔ min ye alakira abal qasim i filɛ k'i den tɔgɔ da kasimu an dun b'a fɔ yan n'o karisa fa karisa an tɛna n'o f'i ma abada kira ko mɔgɔw k'a dabila k'u k'ale tɔgɔ de da nka u kana a ka kuniya da yahudiya cɛkɔrɔba ye alakira bonya n ko ça fait kafiru yɛrɛ b'i ni ka kira bonya bi ka tɛmɛ silamɛ dɔw kan
mutla me do dewu awa ako ata abul qasim ko qasmu falabatu ade hina yami fa aslama faslama فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من عنده وهو يقول ko alakira bora ayoro alakira balaka fo الحمد لله الذي أنقذه من النار ko tanu be Allah taala idre ala minya kishi ka botasmama ubutuka ni nde bamananga fo yidron ka sinya baba fotoro ka temeti alakira ni bejira ani besigira atara yahudiya bana bato fo nga atofo sake afuli labana chudi afuli labana chudi nini aklam bauna biegele kira mbe di parce que on mi famu kira be kega wele dida wele dala be do gien ka bi koro chudi ali boli sona ubina ke ka delegation ubina kira ro ala kira sallallahu alaihi wasallam do mina be jalaki ato Abdullah ibn Maktum ka kibaru yala asura Abu Jahl na ka compagnon maga ma baw na ushuk deslamé nga kira bala ki intéressé ou la katemes la mekeka muna natakama ukaseka tubi wa hali bi wele dasra fe ante ba malaw ne wele dasra do ani chrétien do nana sa ba sigi ko fa ka wajul la me ama genga bo na antna na afai ko ni ko hali chrétien fa na basta lo benta angon no fa ya ala sona ana kira be abe joni ngenga ba ko akira kwa ka be de wele ko be kada قل تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا كم ويلي إذا ترى بما أو جينا بافرج nga kira ma mogo shi dege ikatabulu ka ko kari al ni toritaka amake ngalon vi kira di mauma jera ki te islamaya la abeke ki nige ka du islamaya de la abala ki wele ka do ala de oni ma min fana ni ko ki tayo ye ni o sharu am se ka do fam yo la nga ka fo de ki ban convaincu ko abe kelen o teche ngalon vi o bikma ide bikma o de do nyata ta kuma koro la be ata koro lo la me on te ka foi ya bi mi ona ma fo de manan ga ka koro abe fora ya ka koro abe chrétien ma débat ou ma ke chrétien fait ka koro ni be ki take do ina bi sigi ga débat ke bi ajira ka ta te chin che kasetu ma tunu ko yi kasetu ma tunu de wa kunu era ma janya ala fora munu yana ali kasetu ko erete afora munu yana uluma ba achama biya ni wana wula ya monte de amadafa de hey ada bedafa lebe wa ma do rebe anno ma dafa o be fam ma do dafa balti fam de o be nga do dafa bali o fam de ni minga di mi dola dine wore halna kadi halna inde ja kadu dine wore la o to me auto ini kana sake subhanakallahu wa bihamdika Ayatanga kalanga aladon Ayatanga kalanga anka aladon balmaw ni kuna funya tilmay mum bola kutala kaw yoro kala sibla jelim la gupal ikhlasi be ada aklin na bela jelim kuluka aminu be ka fo aywa we ban mangaw ye ko kutala kaw ko kada kuluka